Flebao ni alamebao ka bela jele fo ka bela jele wala nyumando abe jien fawo fa na sogolo no jani na anga foli be se awmani wati na fala e koni esurugu e naji fere la akonota bajibe boloka ani bela jele fe ya sa chogo ya mina minye jamana deunye ulu be se chogo mina kaseka lafia osoro ode hugumu kona na sa uliga jomi ngara lere marabolo la lere mi ni ale ni Mauritanie mi danjebo o uliga joko fe bi kunye atraika o ka suguye armée ale tara non boy mama be sa ko ye sigana ma we ba manchi mai ulu koni bela jele salola mi ni jora jotugola ma yuka baraka lafia la mamunu metenenguni yuwaru yanfan fe baji debe ulu ni atraika o ni nyanche ulu koni ye waleya nye ka dona kari ka ira ka foko wulu masiri tabaw koni nga baraka chuko nyana ni wati na dugudeun chama me ka ira sa ka foko basiki koni me ka na ulufe segu bolo la minye segu kona segu fafe bolo fana mauye do ya ira sa ka foko bama chwane nga wale koni taru ka mishu bela jile cheka tanu uye tew mamunu fara ko kubinu lu shudo somarena uye ulika joge ka dugu ere bela jile lamini minye dugudeun ye uye ngamunda ka ira sa ka foko minye armée ale uliga jodamne o fanvela fanana bara be sena fana ya sa sena be saka to mina basiki ni lafiya ba do to mina fala anga to godala dugu chama bebi dugu tigila ka ulu ya famia ka donga foko arme ka ko yin sebe ko ulu be ka lasili ka ko dugu donye arme yere fana ka uliga jobba be ne ka ta yelmani amfana ni watina sramunu be no obtato sa balo be saka do to mina ka bo kai ko na ka nga marabolo bela jile soro nyoro na wo kono no ka ta yelmani na yoro bela jile na sa bara de koni be sena bi wulo masri tabaw bolo wera ira saka fo koni ko miye dugudew ye waliya min fora no e moto ko ye no lablali ko abara famele no kosebe falai o senve be no ngabo moto koni moto karante boli inte sai ngakanga plagita jamana do mabane kalo woro bara do uka mauta ka faraw yere ka miye mamunu mesaka ni bara nge uka contrat duma unuka jaga bara nge nywanve ya sa ko me sega tedi ya sabula mambe ti jot le kuru kara nulu ka sebon to sega mina ode ka chamu meta so ka chani mamme mina fala plagi kun folo bora ha muni agende ne ulu do ta bora bi an kunungo o ko bara ko nit na jotuguni ngama nyunu fe moto taxi tuku ka syndicat kata tuku ka syndicat école so bamu numbe na fo sana ele kalanso uga groupe do sigi kata ulu konna na falai abi bara telia abato abi nobo sabula mogo wulen fle ku joni wati minani ka kadu ye ugala jaga fere sigi senga falai ngini ngalibe ka nyasi gouvernement made moto tigi wele la yoro mina ka ka moto plakita mobile tigi du sans plaki munu meka boli bamago bidu CH tigi munu ni bere dale no u parberu sans fe uludu mamunu me sans interdit brûler dongoro uludu munu me bi nuka vitru fimele me ubolo sunit le uludu munu meka tlega moto ba boli sunit tlega mogo jatige dugu kona na uludu falai fere jumena na soro ulula na yanga moto plakita ay fora kam na kega jamana deme mobile tigi munu me nuka plakite ulula bi munu ngelo kata sura suka bero mine kata sente mogo ga makaro mine munu meka jamana manyogono ngega duga mobile la nuka mobile te ni olu jamana mogo ga mobile te o mobile ubina na kechugo di vitri fime ba tugu na kechugo di mobile munu me boli nu me marafaka mo sunit le moto ba tigi munu me mogo jatige dongodo fere jumena na soro ulula bamako amo nyini nyemo fe akake koye siekele ni mena sega bara mbela jile noya jamana dongu yere ya kokona nebe sega afamu nega moto afana nega ta plakita ne tarata ngane yeba la CHU de bega boli bamako sunit le wa vitru fimele no utsega mineni ya mina ko class ko awe ko class ke do
donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ko bɛ sen na ɲɛmɔgɔw ka sɔn u ye fɛɛrɛ min ta a ka boli bɛɛ kan fala y'o kɛrɛfɛ an ye a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yan fɛɛrɛ fɛn fɛn mana sigi dɔw b'a lajɛ k'u bɛ bɔ a kɔ kɔrɔ ka se ka taa fɛɛrɛ kura sigi sen kan polisi directeur de ye bataki ci an ma ko polisiso si la maa si kana taa résidence ka taa wari don a la fala ye fɛɛrɛ kura min sɔrɔla polisiso dɔ mɔgɔ bolo i b'o dɔn an ka papier banna kuran t'an fɛ yen kabini a fɔra ko fu don k'o communiqué bɔ k'o cari polisiso dɔw bɛ ba kɔfɛla la bi fala ye maaw ye kunu ni kunnasini bɛɛ kɛ u da la n'u b'a fɔ ko papier banna u b'a fɔ ko kuran tigɛlen don an t'a ɲini ɲɛmaaw fɛ sa o fana ka wuli ka jɔ kɛ panneau dɔ kɔni bɛ se ka ɲini ka di ninnu ma polisiso kɔni ma u ka baara kɛ n'a ye papier fana o kɔni tonnen bɛ ministeriso kɔni kɔnɔna na ministeriso ka papier di u ma u ka se ka mɔgɔw ka baara kɛ u ye nin gɛlɛya fila in de fɔ commissariat 3 fo 4 mɔgɔ ka lakali tɛ dɛ an yɛrɛ ɲɛ dara mun kan dɔw yɛrɛ y'u sigi kunun fo ka taa se lazara waati ma k'u ka kɔnɔli kɛ kuran mana papier fana mana donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini nin bɛɛ la nin bɛɛ ye mun ye ni wari ti sɔrɔ a la anw t'a kɛ o degun o b'an ka jamana ko caman na u t'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u t'a kɛ dɛ u bɛ fɛɛrɛ de sɔrɔ ka fɔ jamanadenw ye min b'a to a tɛ kɛ a tɛ sɔrɔ donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɔlɔ i b'a dɔn min bɛ nin bɛɛ gɛlɛya an ka ɲɛmɔgɔw de ko k'olu tɛ bɔ bureau de kɔnɔ mɛnɛ aw bɛ sariyaw ta aw b'a fɔ ko mɔgɔw ka kow kɛ aw yɛrɛ tɛ aw sen bɔ aw kɔnɔ n tɛ mun bɛ polisi directeur bali ka munumunu salo kɛ commissariat la Bamako commissariat ye joli ye ou bien directeur régional de la police mun b'o bali ka munumunu salo kɛ commissariat bɛɛ lajɛlen na ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di hali ni degun b'u da la ye bon vraiment directeur papier tɛ yan dɛ aw ko k'an ka kɛ fu la an tun b'a kɛ ni papier minnu ye karisa ninnu de tun b'o san dɔw y'a fɔ ne ɲɛna o ko mɔgɔ dɔ de tun bɛ papier san ka d'olu ma résidence dilanni na fu don dɛ mais olu yɛrɛ ka papier kuma dɔ la olu bɛ taa papier san de ka tila k'a dilan yɔrɔ ni taara wari kɔni don fɛn na i tɛna n'o di maaw ma fu donc gouvernement bɛ dotation min d'u ma ni directeur taara terrain kan polisiso mɔgɔw bɛ gɛlɛya fɔ a ye hali yɔrɔ dɔw bɛ yen fala a bɛ kɛ kɛnɛma de polisiso dɔw kɔnɔna na a kɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ bureau yɛrɛ tɛ a la yɛrɛ ni tile ganna fana olu fana b'a fɔ k'olu bɛ t'u sigi ka na fiɲɛ bɔ donc nin bɛɛ de ye fɛn n'i kɔni ye ɲɛmɔgɔ kɔni ye i bɛ jɛn n'a ye k'i tɛ to i ka bureau kɔnɔ de minɛ ministre kana se ka bɔ ka taa fala ye polisi directeur kana bɔ ka taa Bamako polisi directeur régional o kan ka se ka bɔ ka nin munumunu salo kɛ walima inspecteur dɔ o kan ka se ka bɔ ka nin munumunu salo kɛ parce que an ka jamana problème kɛlen don min ye décision tali man gɛlɛn dɛ a lawaleyali o de ye gɛlɛya n m'a f'i ɲɛna jinɔgɔko la ministeriso mɔgɔw bɛ ka min bɛ sigida lakana ni diɲɛ ko kunna don o don bɛ ka publicité bɔ télé la ko ni ji bɔn kɛnɛ ma ko 3000 don anw ka carreau falen don wuluwuluji la jɔn bɛ k'a lakɔlɔsi e bɛ ka ɲininkali kɛ c'est comme sɔgɔma bi sɔgɔmada in an tun bɛ réunion yɔrɔ dɔ la ministre dɔ ko ji bɛ Mali bolo tile bɛ Mali bolo ko fantan jamana ta ye e kan ka fɛn min kɛ e bɛna fɔ mɔgɔw ɲɛna ko o b'an bolo i bɛna mun de kɛ a la an mago bɛ o de la o n'o tɛ a b'an bolo ko tɛ o an b'a dɔn a b'an bolo mais a bɛ e ta kun ye de i k'a kɛ ka an fana i b'a dɔn ko ministre dɔw bɛ mɔgɔw wele tuma dɔ la i dusu bɛ kasi min na a bɛ k'olu ɲɛna k'e bɛ olu juguya de la non président ye e ta a ko a ka miirina ye nin ye a ka ko kɛcogo ye nin ye e yɛrɛ de kan k'a lajɛ sisan i ka seko n'i ka dɔnko la i taara o min kama i k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn ye min bɛ jaabi sɔrɔ président ka sɔn e ye n'o fɔra aw ye aw ko mɔgɔw tɛ fɛ ka aw ye jɔn tɛ fɛ k'aw ye ministre joli tɛmɛna yan sisan furancɛla fanga de bɛ yen président y'a fɔ bɛɛ ɲɛna wuli k'i cɛsiri k'i jija ale ka kuntilenna dɔɔnin baara kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na olu dɔɔnin i kan ka min kɛ i man ka min kɛ sariya ko min kan ka min man ka kɛ o dɔɔnin nka e yɛrɛ ka wuli k'i jɔ i kolo la ka fɛn kɛ k'o yira jamanadenw na k'a fɔ ko karisa ministre e ɲɛ bɛ fala bi ministre jumɛn na Mali kɔnɔ ko maliyɛnw k'a fɔ ko karisa bɛ baara kɛ ko nin ministre filɛ nin ko jɔn ko ala maliyɛnw bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ ka baara kɛ a ka dɔgɔ dɛ n'a ye sababu a tɛ naani sɔrɔ parce que an ka kumaw de ka ca waleya ka dɔgɔ c'est pour que mɔgɔw bɛ ka dusu kasi min na ko sɔrɔdasi fanga la nin bɛ se ka kɛ cogo di sɔrɔdasiw bɛ baara de d'i ma o olu tɛna tugu i kɔ olu tɛ se ka bɛɛ kɛ i komi fɛn o olu bɛ i taara ko parce que e nana sa e kɛra ministre ye parce que i taara k'i bɛ se ka ko dɔ de kɛ dɔnniya dɔ de b'e la ni e nana ni i kunkolo kɛ ka baara kɛ o bɛ jaabi di jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ nka ne fana nana i sigi discours la san b'an fɛ yen funteni b'an fɛ yan fiɲɛ b'an ci yan an y'o bɛɛ ye o a bɛ kɛ kan transition man kan fɔ mɔgɔ ɲɛna ko sɔɔni transition b'a fɔ sisan ko a filɛ nin ye san 5 kɔfɛ an ye min fɔ a filɛ nin ye an ɲɛ bɛ président ka jibondonw na
an ɲɛ b'a ka ekɔliso dilannenw na an ɲɛ b'a ka mɔgɔw dɛmɛliw la an ɲɛ b'a ka sow jɔtaw la an ɲɛ b'a ka dɔgɔtɔrɔso labɛnnenw na an ɲɛ b'a ka dɔgɔtɔrɔso lakurakuralew na an ɲɛ b'a ka kalanso minisiri jumɛn bɛ yen n'o bɛ se k'o ɲɔgɔnna fɔ bi fana an mago b'o de la an y'a fɔ a filɛ nin ye a kɛra an ko ten de n tɛ dɔwɛrɛ tɛ o ne ta tɛ e ta tɛ ne fa ta tɛ e ba ta tɛ nka maliyɛn bɛɛ de ta don a ɲuman de ka di an ye o de la an bɛ k'a fɔ aw ɲɛna wa anw ta fana ye dɛmɛli de ye dɛ an bɛ se k'an da de k'an sen fila d'an bolo kan k'an sigi an ka so nka an fana ka baara ye nin de ye k'a fɔ aw ye a' wuli k'aw jɔ maliyɛnw bɛ don anw de kan su ni tile a kuma dɔw yɛrɛ tɛ se ka da kɛnɛ kan cɛ bɔra fala ye kunun nɛgɛ kanɲɛ 8 16 y'a sɔrɔ komisariya la a ma papiye sɔrɔ sɔgɔmada in n'a solila ka taa tuguni k'u bɛ réunion na u bɔra réunion na u ye mun fɔ cɛ na ko papiye tɛ ko courant tigɛlen don ale dun bɛ mɔgɔ ale ta tɛ hali nin ye hɛ moto ko in tɛ dɛ ale kan ka taa n'a ka papiye banque la pour que a ka sɛbɛn dɔ de falen yɔrɔ visite technique yɔrɔ kɔni ko tɛ o mobili dɔw bɛ na i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka olu nana olu yɛrɛ man kan na visite technique yɔrɔ de man kan olu ye u ɲɛna yɛrɛ mais u bɛ dɔw bɛ bɔ a fɔ ko foyi t'olu la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min bɛ ka kɛ yen ninnu ye fɛnw ye an bɛ fɛ ka minnu fɔ minnu bilalen don a baaraw la minisiriw directeurs danganw kɛrɛfɛsigiw aw yɛrɛ k'a lajɛ aw bɛ ka mun baara kɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ jamana nafa fana ne bɛ nin kuma in fɔ kuma caman aw bɛ yɛlɛ ne na c'est à dire maliyɛnw mago bɛ fɛn min na a n'an ka mara taabolo min filɛ nin ye a tɛ se ka kɛ n'a ye maliden mago bɛ min na bi maracogo ma anw bolo o tɛ se k'o jaabi d'an ka malidenw ma a tɛ se ka sɔrɔ a ka gɛlɛn dɛ parce que n'i ye taga sira fɛ an ka tɛmɛ an ka taa dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran kɔrɔ amani jori la bamanci wale ni wale kɛbaa dɔw taara ye ka t'u fari filɛ yen na fala ye centre mun bɛ dugukolo centre mun bɛ pɛrɛn ni maaw ye marafa belebelew ale ni sonsoriw o demandan de tun b'u bolo maa minnu binna yɔrɔ in kan sa Niger yɛrɛ jamana ɲɛmaaw bɔra ka laseli kɛ bi su in na u ka wolomasiri tɔgɔ ka minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko maa 17 ɲɔgɔn ko o fatura waleya in senfɛ wolomasiri taba ye 11 y'a la dugudenw olu ye maa 2 ye bamanci wale ni wale kɛbaa mun nana ka na ni waleya in kɛ fala ye maa 22 u sera k'u tɛgɛ da olu kan waleya in senfɛ sa siganamaa caman de minɛna Niger kɔnɔna na dugudenw ye wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ ka wolomasiri tabaw dɛmɛ ko an ta kɛra yan cogo min yaasa basigi ni lafiya bɛ don fala ye hakilila jigi la nin waati laban in na bamanjɔlen ni wale kɛbaaw u ni bɛ AES jamanaw ka pankuru kɛnɛw kan dɛ san 2024 o septembre kalo tile 17 u nana bi Bamakɔ ta ka fala ye usine maaw olu y'a jira k'a fɔ ko olu de y'o waleya kɛ yanni o fana cɛ tuguni min ye Burkina Faso kaw fɛ yen novembre kalo tile 23 san 2023 u kun taara bi olu fana ka pankuru kɛnɛ ka fala ye sango ani salona siningo min ye Niger ta ye nin y'a siɲɛ 2nan ye a bɛ ka kɛ olu fɛ yen ko kun min na u b'u ɲɛsin yen ma ni yen sera ka papa ka pankuru jɔ o b'a to jamanadenw ka jatigɛ barika bɛ bonya u bɛ siran min ye waleya minnu cɛjugu minnu bɛ u bɛ se ka olu ɲɛ sɔrɔ yanni mɔgɔw ka ɲɛma jɔ wa b'u to la fana i b'a dɔn k'a fɔ an ka pankuru kɛnɛ in bɛɛ fala ye ani sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ dɔw de ka surun ɲɔgɔn na u bɛ tiɲɛni don o ko kɔnɔna na yanni basigi ka don dugu kɔnɔna na u ka wulikajɔ laɲini ye nin de ye ne tun bɛ ka n ka kuma fɔ yan kunun ko dɔrɔn n ko n'i ye ninnu ye salo la anw nɔfɛ ko audience an nana bɔ aw ye an ka jɛ ka kuma an de ye balimaya sinji ye nka an ka hakili to an yɛrɛ la fala ye an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an yɛrɛ la koyi an ka jamana ɲɛmaaw bɛ baara mun na dugudenw mun bɛ ka f'u ye u ka sɔn o ma
panguru jigi kɛnɛ ninnu tagali u siraw labɛnni fɛɛrɛ minnu sigira sen kan olu masiri tamaw ka baara min kɛ bi Bamakɔ kɔnɔ an ka sɔn a ma an bɛɛ de ka lafiya bɛ a la ɲɛmɔgɔw bɛ ka min fɔ olu b'a dɔn nin min bɛ sen na o ɲuman ye min ye a kana ɲinɛ aw ka sɛbɛnw kɔnɔ n'aw bɛ bɔ a y'aw ka labɛnw sabati a k'aw hakili to aw yɛrɛ la jamana ɲɛmɔgɔw ye laɲini minnu kɛ u bɛ ka fɛn minnu fɔ an ye an ka sɔn u ma waati ni ko don dɔ la nin bɛɛ bɛna na ban fala ye nka an k'a to k'a yira k'a dɔn k'a fɔ min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don n'o ye sɔrɔdasi fɛɛrɛw ye an ka sɔn u ma dɔ y'a fɔ ɲɛna kununko ko sisan ko ni dugu jɛra fala ye ko ni k'i bɛ pɔn tigɛ k'a ko ka gɛlɛn ko n terikɛ a ka gɛlɛn ka fisa ni i taara i yɛrɛ di saya ma ye dɛ a ka gɛlɛn papiye t'e bolo pɔn saba min bɛ Bamakɔ ko n'i y'a tigɛ ko wagati o wagati sisan k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ saba la sɔgɔmada fɛ fo ka taa se dugujɛda ma ko dugu kɔnɔna taali ma nɔgɔn ne fala n k'o ye diyagoya ye an y'a fɔ aw bɛɛ n'a ye sɛbɛnw ɲini moto taxitigi bɛ mɔgɔ ba tigɛ ni mɔgɔ ye sa sɔgɔmada joona fɛ a man ca dɛ papiye tɛ yen o bon ɲɛmɔgɔw bɛ k'o baara min fana kɛ mɔgɔw bɛ ka kuma fana caya tuguni a fila tɛ sɔrɔ o an bɛ to ɲɛmɔgɔw de kɔ ni basigi ni lafiya nana tuma min n'o tɛ baara min bɛ sen na bi n m'a fɔ ala kɔfɛ fala ye décembre bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ko kura fɔ nin ko in na n'a bɔra a siraw fɛ bon olu b'a dɔn fana sɔrɔdasi minnu bɛ baara ninnu na a tulonkɛ ko tɛ dɛ n'ala ma jan kɛ dɔgɔkun nata ye u ni président yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn ye kɛlɛdagatigi bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan u ni président yɛrɛ bɛna ta ɲɔgɔn na ɲɛŋɛ baara taabolo kura ka o f'u ɲɛna yaasa k'o bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na Bamakɔ kɔnɔna yafala ye Mali ni NDK bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni jagokɛlabaw ani a chambre de commerce maaw ni Mali ta olu jɛra sa k'a fɔ ko ka kuntilennaw ni taabolo bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yaasa NDK ka minɛnw bɛ se ka n'u yɛrɛ sɔrɔ anw fɛ yan cogo min an fana ka jura bɛ se ka to u ka kɛnɛbaw kan cogo min na min ye général d'armée Assimi ye ale wasa don premier ministre général de division Dr Abdoulaye Mayiga la k'ale ka taa kɛnɛ in kurunbo karili kɛnɛ kan o la sa baaraw kɔni daminɛna bi Bamakɔ kɔnɔna na tile fila baara don babu bɛna tali kɛ mun na sa sɔrɔ ko ni jago ko ni bolodi ɲɔgɔnma ko bɛ sigi sen kan cogo min Mali ale ni Inde bɛ se ka o kɔw sigi cogo min na k'o baw sigi cogo min na k'o tila k'olu mɔ ɲɔgɔn fɛ k'o tila ɲɔgɔn fɛ yaasa bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ a ko la Inde jamana ɲɛmaw an'u ka lasigiden m'an fɛ yan u ka jagokɛlaba minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kuru kara munumunu fala ye olu nana sa ka na min ye barosigi in kɛnɛ kan Musa Galabu ni ale y'an ka ministre min bɛ jagoko kunna Musa Alassane Diallo ale ko nin fɛɛrɛ in tigɛra a mɛnna ko ye fala ye ko Assimi yɛrɛ ka kuma bɛɛ lajɛlen ani NDK ka gɛrɛ ɲɔgɔn na n'u ka jɛ ka baara kɛ sabula an ɲɔgɔnna jamanaw don jamana minnu don bi na u dayɛlɛlen don diɲɛ bɛɛ ye o la sa ni foroba kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye u ka jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen nalen don min ye babu bɛna tali kɛ kɛnɛkɛrɛnnenya la fɛn minnu na falaw de filɛ nin ye min ye subahana mansiw ni bɔlɔlɔ ta nasiraw ye kunnafoni ta nasiraw olu bɛ a la sɛnɛko bɛ a la min ye ka fɔ ka taa se furakɛlikow ma min ye sobaw jɔli ani ka bayɛlɛmali siraw kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la Abdoulaye Mayiga ko président tɔgɔ la k'a b'u fo a b'a ɲini maa maa nana kɛnɛ in kan sa u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye jaabi ni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani baara ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u k'o fana sigi sen kan Jitadem ale fana tun bɛ kɛnɛ kan chambre de commerce tɔgɔ la fala ye ale ko sa nin y'olu ka kɛnɛ ye olu minnu ye juraw ye olu minnu ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye olu ni ninnu ka kɛnyɛrɛye ye a ka bɔ dogodogo ni dugu la k'a kɛ kɛnɛkanda ye Musa Galabu ko ni fɛɛrɛ minnu sigitɔ filɛ sen kan nin ye subahana mansin nasiraw fɛ ani bɔlɔlɔ nasiraw fɛ o bɛna kɛ miiriya ɲumanw ye min bɛna jago sen teliya kosɛbɛ an ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre Abdoulaye a ye hakilina sɔrɔbaw fo APEX Mali k'olu fo k'u waleɲuman dɔn président tɔgɔ la sa k'u k'u jija cogo sugu bɛɛ la ni maaba minnu nalen filɛ nin ye ɲɛŋɛ an da kana k'a la an y'a mɛn ye an ka fɛn sɔrɔ min bɛ se ka bila an ka jɛmɛni kɔnɔ an ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na ale ye o laɲiniw fɛ n'an bɔra an bɛ taa CICB la fala ye min ye seko ani dɔnko ale baabu min bisigilen don sen kan n'o bɛ tali kɛ an ka laadakɔrɔ n'an ka tabiyaw la o baara daminɛna bi Bamakɔ CICB ale kɔnɔna na min ye jibɔn ye u y'o kɛ ka ko in kurubo karili kɛ yanni maabaw ka na donsokuntigiw kabilakuntigiw jelikuntigiw seko ni dɔnko tigilamaw min ye maa minnu bɛ n'olu ye maa mafalenbaw ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ an ka laadalatigiw ani an ka danbe kɔlɔsibaw fala ye olu bɛɛ lajɛlen nana sa premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na baabu in sigikun ye min ye Assimi layidu min ta sa ko an ka jamana an kana ɲinɛ an ka kɔrɔlenw n'an ka tabiyaw n'an ka taabolow kɔ cogo min yaasa an ka jamana bɛ se ka sinsin an ka tariku an'an bɔkolo na an ka yɛrɛ kɛcogow la an yɛrɛ bɛ se min na an bɛ min dɔn
an k'o kɛ sɛbɛn ye ka se ka kalan kɛ an ka siniɲɛsigi bɛ se ka sinsin cogo min premier ministre Ablaye Mayiga a y'a yira sa k'an ka laadakɔrɔw matarafali o y'an ka siniɲɛsigi ye u b'an ka galabuw kɛnɛya wa a b'a to fana min ye an dayɛlɛlen bɛ to diɲɛ ye an b'olu ta sɔrɔ k'u bayɛlɛma an ka kanw na ka se k'o kɛ an nafalanw ye yaasa k'an sinsin a ka se ka kɛ k'an nafa ka se ka maa wɛrɛ nafa ko o kɛnɛ de sigilen filɛ nin ye maaya ni danbe o ye bɛn ni kelenya sinsinbaa ye jamana yɛrɛ k'i dulomaw sɔrɔ ka se k'i sinsin o ye a jujɔn dilanko ɲuman ye kununko ni maa min ɲinɛn'o kɔ i ka bibi kamana guwa Mahamudu Dafe y'a yira sa ko maakɔrɔw olu bɛ an cɛla olu ka fo ka wale ɲuman dɔn diinɛtigiw ka fo batotigiw ka fo kabilatigiw ka fo laadalatigiw bɛɛ lajɛlen ka fo k'u don bɛrɛ la premier ministre ko ni ninnu kɛra ɲɛjɔyɔrɔ ye siniɲɛsigi ale bɛ sinsin a bɛ taa ɲɛ sabula maa tɛ yen ko kununko t'i la yaasa i ka bi ka ɲɛ o la sa ale ko nin fɛɛrɛ minnu sɔrɔtɔ filɛ nin ye a ka fa siri i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min maliden kura dilanni o baaraw ka fara sen kan fala kabini dɔgɔkun daminɛ ministre Mahamudu Dafe bɛ nin wulikajɔ ni nin bakabi na yaasa jɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min o hukumu kɔnɔna na sa welewelemada bilala nu maaba falen bɛɛ lajɛlen ma su in na an bɛna kuma di professeur Babu Ɲangi ma ale k'i dantigɛ an ye ko in yɛrɛ sigicogo n'a nacogo a n'a nafaw olu kan. U ye ko sigi kotigiw ma parce que n'an ko journée nationale de patrimoine c'est-à-dire o mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye o mɔgɔw dɔnnen don a kulu caman dɔ minnu da bɛ culture ko kuma la ni trésor humain vivant b'o la ni ne yɛrɛ b'o o kɔnɔna la. Donc, moi je crois que nous avons aussi besoin afin que en cas d'ambé bise ka segama au lieu de quand ka boka comment ni ko ka mo ka corlen fo moye ka mo hakili corlena. Donc fin du moment de do le 18-19 ni Allah taala jenenai panel chamam besiki kuba chamam be fo moye ka mo segi corlema jamana bise ka lanchugo jamana bise ka timbi se ka do hadamadenw dusukuna cogo min na denmisɛnninw b'o la fɛn bɛɛ b'o la parce que fɛn caman bɛ ka kɛ bi parce que an banna yɛrɛ la de an banna ka culture la jamana o jamana don n'a banna ka culture la jamana bɛ mara an bɛ ka ɲɛbɔ jamanaba fɛn fɛ u y'u ka culture matarafa de u ye u ka culture kɛ keleyalafɛn de ye donc ne kɔni bɛ wele da mun bila maliyɛn cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba avec la journée mondiale du 18 au 19 malien qui était dans la Morobé Naledi. Donc il est temps que engagé du moment, engagé réflexion tchamaki yana cassé, ambissé qu'a fait mon beau café, mon ira fait ambissé kake, kalaï, allez engagé jamana kono. Bamako tout ce qui est beau. Ambera kuma ka wa an kono ira nyogona ka an kono dia nyogoy parce que man kay an ka se man dama wa ka so do ne bewele bɛɛ ka nenga ma ka labɛn ka bɛn don ma bɛɛ ka se a ka to bala sala Mamadu. Wala ye kɛnɛ in sigili a tɛ se ka kɛ fiyewu ni seko ni dɔnko tigilamaw t'a la ŋaraw ani jeliw olu fana ka tɔnba o ɲɛmaaba n'o ye Mokutari Kiki Kone ale ye min sɔrɔ ka fɔ an ka ale lamɛn n'o ye Rekotaradi président ba ye. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. An bɛ Ala fo k'a barikada ani seko dɔnbaa bɛɛ ɲamakalaw dɔrɔn tɛ mɔgɔ ka jɛ ka masala an ka kokɔrɔ tɛmɛnenw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔda caman jira maa caman na laada dɔ bɛ e ka dugu la o tɛ nin ka dugu la 19 a ka ca Ala fɛ a bɛ bɔda caman jira a la jamana ɲɛmaa ye o de ta k'o fana bonya di k'an ka laadaw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dugu jamana taabolo ni jamana nabolo kan a ka ca Ala fɛ dɔ bɛ taa dɔ sɔrɔ dɔ ka hakilila kɔnɔ a bɛ wele bila de kɛ anw ma Rekotaradi jama bɛɛ lajɛlen ka bonya b'a la ne yɛrɛ Rekotaradi président ye Mokutari Kone n'o bɛɛ lajɛlen la o tuma anw fana tun tɛ se ka taa k'an jatigiw to dugutigiw to danbetigiw to donc nin y'an bɛɛ lajɛlen ka ko laɲininen ye jamana masakɛ fɛ o ka kɛ k'an hakililaw jira ɲɔgɔn la o kama ne sigira bi ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan kalo tile 18 n'a tile 19 CCB la k'o ko ɲɛnamaya hakɛto b'a ka sala la Muhammadu. Ayiwa fɔlɔ nin bɛɛ kun kɛra sa yaasa an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ CCB la nka yan'o cɛ ko danbe kɔlɔsibaw de ka sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu ka baara n'u ka ko bɛɛ bɛna bɛn hakili jagabɔ ma an ka siyaw an ka ko kɛcogo an ka maanifinya faamucogo k'olu kɛ sɛbɛn ye
k'o ta k'o don an ka kalansenw kɔnɔna na o baabu kɛra tile fɔlɔ ni tile filanan kɔnɔna na an bɛ t'o kɛnɛ kan minisiriso yɛrɛ maaw ye min sɔrɔ o la ka d'an ma an k'o ja lajɛ miniti 10 don. danbe kɔlɔsikɛlaw n'a fɔra olu k'a fɔ ko ne ka foli lase olu ma ne bolo nin sali in yɛrɛ bɛ danbe kɔlɔsili kun bɔ a b'a bɔ mun na fɛn fɛn bɛ yan nɔ u faw ka samara de b'u an bolo ni sanu ye an ka danbe a ka gɛlɛn an bolo ni wari ye an ka danbe a ka gɛlɛn an bolo ni diɲɛ fɛn bɛɛ danbe bɛ an bolo komi barakun de n'i ye hadamaden bolo tigɛ a bɛ balo n'i ye sen tigɛ a bɛ balo n'i ye tulo tigɛ a bɛ balo mais n'i ye barakun tigɛ nugu de bɛ bɔ hadamaden bɛ sa de danbe b'an bolo komi barakun de o tuma na o la an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ni jamana in kɔnɔna na kalanbolo tun bɛ du bɛɛ kɔnɔ o kalanbolo in tun tɛ foyi la fo ka danbe kɔlɔsi kalanbolo tun bɛ musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ka gabuguda la kolonda la fɛn min kan ka kɛ n'a bɛ jamanaden kun kɔrɔta u b'o kɛ min kan ka kɛ n'a bɛ mɔgɔ kun masulu u tun bɛ mɔgɔ bali o ko la o tuma na n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye hakilina sɔrɔ ka fɔ o samara kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ dɛ ni an ka olu ɲini k'a dɔn an sen na k'an ka jamana jɔ bari o danbe kɔlɔsili o de tun b'a tɔ an tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na o danbe kɔlɔsili o de tun b'a to an bɛ ɲɔgɔn kanu o danbe kɔlɔsili o de tun b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o danbe kɔlɔsili o de tun b'a to an ka jamana masa fɛn fɛn n'a ye tɔgɔ sɔrɔ kɛlɛmasaya la a y'a sɔrɔ lafasali de la mais a ma sɔrɔ yɛrɛ niyɔrɔ ɲini dɔrɔn la donc o tuma na maliden kan ka kɛ mɔgɔ de a kan ka ɲɔgɔn lafasa de u kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de u kan ka hinɛ ɲɔgɔn na de jɛman fara finman kan sigiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an y'o kɛ an yɛrɛ hadamadenw ye cogo min na an ye hali kungo kɔnɔ baganw an y'u bɛɛ gasi sigi. danbe ye fɛnba de an ka jamana in na nka an b'a sira kan a mɛnna ni nin taara ka bila sen kan sisan. an wulila ka na danbe kɔlɔsili ɲɛɲini tɔnsigi dayɛlɛli de la bi bamakɔ yan faamaw ka dayɛlɛ kuma kɔfɛ ni kuma dira an ma ko an ka dalada kuma fɔ an bɛ foli kɛ segu ye fɔlɔ ka foli kɛ segu dugutigiw n'a ɲamakalaw ni a dɔnnikɛba bɛɛ lajɛlen ne ni nama tarawele de nana donsow ka kuntigi segu a kɛ n kɔrɔ yan sisan a bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ye fɛn o fɛn kɔni bɔra kɛnɛ kɔnɔ an bɛna kɛ a cidenw de ye sisan ka taa kɛ mɔgɔw de y'an ci ka na ni ala sɔnna an ma an tɛ b'o jigi kɔrɔ jamana y'an b'a ɲini fana sifinko min an kan ka segin an kɔ k'olu kala ka da don kosɛbɛ la an b'o baara de kɛnɛ kɔnɔ an bɛna tile 4 in de k'o kan wa an b'a ɲini ala fɛ fana ala ka tɛmɛ hɛrɛ la ka ɲuman kɛ hɛrɛ la jamana in ala k'a kolo ara in bilasirali kɛnɛ dayɛlɛli min kɛ sisan foyi t'an na nisɔndiya kɔ sabu an mana fɛn o fɛn fɔ a bɛ fɔ ka nin de bolo ma fara fo an ka k'an yɛrɛ ye yɛrɛya in dɛ fɛn bɛɛ bɛ o de ɲini nɔfɛ a fɔra fɔcogo la o tuma an bɛ barikada kɛ ala ye a n'an bɔkolo a n'an bangebaaw ye minnu y'an lamɔ ka ɲɛ an yɛrɛ ka jate la fo ka n'an se bi ma k'a fɔ bolo bɛ si maa 10 maa 20 maa 1000 na an b'o jama cɛla alhamdulilayi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an se a donni kɔrɔ ala ka n'an maloya a la a dawara faso labɛnni min kama sefin gunda bɛɛ la ko destination ye Mali kura ye a ko a ma ko yan'an ka taa Mali kura la fo maliden kura ko ka sabati maliden kura ko bɛ sabati cogo di an y'o baaraw de boloda gafe de kɔnɔ n'an ko programme maliden kura o k'an ka kokɔrɔw lajɛ minnu bɛ kɛ sababu ye bi k'an dɛmɛ Mali kura jɔli la n'i ye misali ta ka taa wagadu fo mande an bɛ ko maya ni danbe n'i taara kɔrɔbɔrɔw fɛ yen sɔngayi olu b'a fɔ ko bɔretere n'i taara kadɔw fɛ yen olu b'a fɔ ko lɛbɛ n'i taara miyankala mamala olu b'a fɔ ko nampu a kumaba jɔsen kumaba b'an ka groupe socio-culturel bɛɛ kɔnɔ kelen kelen n'i taara an ka dugu na n'i taara donso tɔn na olu b'a fɔ ko contre-misanɛ n'i taara kɔrɔbɔrɔw fɛ olu b'a fɔ ko kɔrɛtu an ka jamana sigilen tun b'o de kan kabini wagadu o laadala ko n'o tabiyaw de tun b'a to an ka état an ye farafinna état fɔlɔ min organisé don ni diɲɛ bɛɛ kɔnɔ o ye wagadu ye n'an sera k'u sigi n'o de ye
an sera ka manden sigi n'o de ye an ye Sonko sigi n'o de ye donc jamanakuntigi y'a ɲini an fɛ ko an ko o de ɲini an ka ɲinini kɛ o tabiya ninnu na olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jɔ maliden kura kɔrɔ cogo min na o de kama an ye ci bila u ma an ko aw kana an dɛmɛ an bɛ a daminɛ baara daminɛ de don baara in a kan ka kuncɛ Mali région bɛɛ la mais comme a bɛ fɔ tubabukan na phase pilote an ye région damadɔ ta ani Bamako o ɲɔgɔn ye fɔlɔ de ye bi ye o de kama an ye ci bila u bɛɛ ma pour ka yira k'a fɔ an bɛ na baara in daminɛ an ye bi choisi an m'a choisi gansan parce que an bɛ ka labɛn kɛ tile fila in na ni Ala sɔnna an bɛ na journée nationale du patrimoine célébrer CICB la yan jeudi don ni juma don an y'a ɲini ɲinan ta ka kɛ ko kura ye a ka kɛ koba ye ani kɔrɔlenw kana kɛ kelen ye parce que an y'a ɲini danbetigiw yɛrɛ de ka na danbe kuma fɔ kɔrɔlentigiw de ka na kɔrɔlen fɔ kotigiw ka n'u ka kuma ɲɛfɔ dilanni bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛɛ bɛn'a kan sisan Mali la ko ka segin a tigiw ma o de la ne hakili la n'i y'an ka cakɛda ninnu caman ta a kɛra kalanso ye o a kɛra denmisɛnninw ka minisiriso ye o a kɛra réconciliation ye o an bɛɛ bɛ boli la an bɛ fɛn kelen de don gafe laban min yɛrɛ nana baara in bɛɛ dafa ni hakilina kumaba ye o ye jamanakuntigi ka vision ye n'o ye Mali kura ɲɛtasira ye o fana kumakan fɔlɔ ye mun ye ko maliden ɲuman ɲuman ka kɛ ka Mali kura sigi parce que a bɛɛ b'a dɔn lamɔ tiɲɛna ko caman kɔrɔlen caman tunna donc an ye ci bila n'an b'u wele ko personnel ressource danbe kɔlɔsibaw tɛ dɔwɛrɛ personnel ressource de don u bɛn'an dɛmɛ latɛmɛni la latɛmɛni o ye transmission de ye parce que an y'a jateminɛ an b'a fɔ ko denmisɛnninw tiɲɛna u tɛ ko dɔn mais n'i ye kɔlɔsili kɛ i b'a dɔn latɛmɛni ma kɛ ka se a dan na hali n'a kɛra dɔ bɛ se ka fara a kan parce que diɲɛ bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma minnu kɛ yɛlɛma caman b'a kɔnɔ fɔlɔ fɛ dugutigi bulon ni laadalamɔgɔw bolo ko caman tun bɛ se ka dilan cogoya dɔ la mais bi an bɛ diɲɛ dayɛlɛlen de kɔnɔ n'a bɛ wele ko technologie n'a bɛ wele ko internet ko caman nana don an ka lamɔ la parce que an denw t'an ta ye bilen e ma n'i den labɛn cogo o cogo n'a taara Facebook kan a bɛ ko wɛrɛ de kalan yen donc o de kama an ko vraiment an ka laseli kura kuraw ɲini minnu bɛ n'an dɛmɛ o sira ninnu bɛɛ kan k'an dɛmɛ denmisɛnninw la domoni la u bɛ se ka danbe promotion kɛ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ko wɛrɛ mais f'a ka taa sɔrɔ an ye diɲɛ kura taabolo faamuya parce que gɛlɛya caman b'an kan bi a belebeleba ye mun ye Seko ye donko minisiriso la anw ka hakilina ye mun ye guerre belebeleba min ka bon n'a bɛɛ ye o ye Seko ni donko o ye culture guerre de o de bɛ sen na kɛlɛ tɛ fila ye saba tɛ dɛ parce que n'i y'a fɛn fɛn kɛ a kɛlɛ bɛɛ bɛ hakilina kɛlɛ de nɔfɛ parce que ni u seri hakilina na i hakilina bɛ yɛlɛma ka k'u ta de ye kɛlɛ min bɛ yen ka na jugu kuraw de don an na ka na fɛn cogo manière kuraw don an ka denmisɛnninw na o kɛlɛ de bɛ yen o kɛlɛ ka jugu n'a bɛɛ ye denmisɛnninw hakili bɛ yɛlɛma donc mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari ko la o de la jamanakuntigi ko an k'a lajɛ an ka tabiyaw n'an ka valeurs ta an bɛ se ka denmisɛnninw culturellement également culturel pour que u bɛ se ka jɔ hali ni fɛn bɔra kɛnɛma ka na u ni min bɔ so kɔnɔ o fanga bɛ bonya ni kɛnɛma ta ye u tɛ yɛlɛma parce que denmisɛnnin caman yɛlɛmalen don an bolo donc an ko nin semaine na an ka laseli bɛɛ bɛ kɛ an ka todunkan na an k'u ka tracteurs ɲini o ni ye bi kɛra daminɛ ye mais sini fo ka taa journée ninnu ban laseli bɛɛ bɛna kɛ bamanankan de la an bɛ tracteurs ɲini minnu b'a lase tubabukan na parce que an bama dɔw bɛ yen olu tɛ bamanankan mɛn mais bamanankan mɛnna de ka ca mais a ka d'an ye an y'a laɲini nin dɔgɔkun in an ka kuma an ka kanw na parce que n'a fɔra hali tile fila min sugandilen don san kɔnɔ k'an b'an ka patrimoine célébrer an bɛna tubabukanbaw fo fana na o ye gasi ye n'an mɔgɔ min b'a fɛ ka segin kɔ donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ en tout cas tile nin dɔgɔkun in kɔnɔ an k'an ka laadalafiniw don an k'an ka kanw fɔ an ka kan yɛrɛ ye n bɛ bɔ kuma la ni jamanakuntigi ka foli ye ani an ka ministre dalen n'o ye général division Abdoulaye Mayiga ye ani
gouvernement membre bɛɛ tɔgɔ la ala ka dugawu kɛ ala ka jamana in sabati ala ka malidenw kan bɛn ala kana jugu sanna. Ayiwa nin bɛ dan sigi an ka bi su in na babu la babu mun dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ Falaye maa caman u bɛ ka messages bila ka na su in na ko débat politique kɔrɔlen ɲɛnafin bɛ ka b'u la dɔɔni dɔɔni k'an k'an cɛsiri an k'an jɛ an b'a f'u ɲɛna u ka dugawu kɛ an bɛ ko labɛn na n'o ye radio ko ye n'o an sera k'o musaka bɛɛ sara ka ban ka Aki ka wari d'a ma k'an ka papiers signer k'o sɔrɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio kan o bɛ diya ka tɛmɛ nin fana bɛɛ lajɛlen kan sabula o fɛɛrɛ n'o kɛcogo ɲɛnamaw o labɛnw b'an bolo ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri jira an bɛɛ la Ala ka su hɛrɛ caya sini kɛnɛ laban ko Ala k'a d'an ma an ka k'an faso fɛ foyi t'o de bɔ Falaye limaniya yɛrɛ fɔlɔ o ye faso kanu ye kitabutigi ko ten Ala ka su hɛrɛ caya Ala ka sini fara an si kan. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu